sumala voilà ye tegara boanyena sare ta dabla donala nana e wardi sare ma wakili. Merci beaucoup. Ah voilà. Merci beaucoup. Kiliche Rose. Merci beaucoup. Kiliche. Voilà, si ça amène à Dofana la main Kanumbakaba, ka dengue fo, Abdoulaye Baba Koulibaly, ka Doronou fo, ka Fanyuma fo. Mbarke Kane, ami fo. 8 mars, il signé, mais lui, table à Kalot les Taninani, Dimachi Benale. Koba sur le route Barala. U ka terrain min filɛ ɲɛ Mbarke Kane ka du kɔfɛ terrain min bɛ Dawudabugu a bɛ kɛ yen a ka tɔn mɔgɔw tɔgɔ in ka gɛlɛn ma fɔ k'a fɔ ka Firdawusi m'a dɔn ko a la awɔ u ka tɔn tɔgɔ y'o de donc an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ a yɛrɛ ka dugawu k'an ye ale ka dugawu bɛ minɛ o Janatu Firdawusi an b'a fɔ a ka tɔn tɔgɔ y'o de k'a kɛ Ala ye k'a kɛ kira ye ka don kɔnɔ don min ni cɛ t'i bɔ muso t'i bɔ fa t'i bɔ Mbarke Kane a barika i cɛ a barika i yɛrɛ ye a barika i denw ye surtout baba an ka dugawu den Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye a terikɛ bɛ yen Faruk hali san baba bɛ yɔrɔ min a bɛ sɔrɔ sugu la a kalannen don tubabukalan na a kalannen don hali dɔnniya la Abdoulaye Baba Koulibaly n b'a fɔ an ka dugawu den don Ala k'i mɛn ka kɛ k'i ba ɲuman in fɔ k'i fa ɲuman in fɔ Sori Kulubali aw kana ɲina dimanche min bɛ nalen kɛnɛba min balontan kɛnɛba min filɛ ɲɛ Mbarke Kane ka yɔrɔ Dawudabugu bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn a ka wajulu belebele bɛ kɛ yen a ɲininen bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni Ala sɔnna bi kunɲɔgɔn inshallah Ala k'o yira an na Mbarke Kane Seydou. Anakando Alidio Fama Fréquence 3 Neka Radio Eka Radio Anka Radio Anakando Alidio Fama Barige Kane Nakanye Alidio Fama Kando Alidio Fama Kanela nyongonye bali na gando Nene ko barige na kanye Alidio Fama Madamu sodi koni donganye Nene ko barige na kanye Yatime useme bere donganye Alidio Fama Nene ko barige na kanye Walite unuta baga dongando Alidio Fama Na utumatani barige don Babura mawolo de indongando Alidio Fama Na utunde tani barige don Binu wolo de intongando Alidio Fama Na utu de tani barige don Basala wolo de inagando Alidio Fama Na utu de tani barige don Geneva wolo de inagando Alidio Fama Na utu matani barige don Sheitana kele para nagando Alidio Fama Kabini barige na kambola Wala emboli niti uchitiera Alidio Fama Kabini barige na kambola Ali sheitana chitiera Alidio Fama Kasabu ke kurane doni berela Wa adisa doni bila Alidio Fama Doni bedela, doni bedela, doni bedela mama Doni bedela, doni bedela, doni bedela barike
Sakala avec Bouboula le premier. Bouboula ne ko barigena kando sila me uga jama kise dongando wale jo fama na utumata ni barigedo sorika tege nagando muna awe ekelesa urane doni tume barigela wale jo fama kodo de tigo kanu yere segede Alisa doni me barigela na utume tani barigefe Jennifer aga kuleni tani barge bozo donga baji kene nanade ni barige na kuma de sela ala chugu ambe befo ka bedo kiramanto nyala Laji Keita ndaga uliteri kifo ki wale nyumando ala ki meka ke doni mimbao kuna ya Rabbi ala ka fegeya ikoroke Boubacar El Hadji Boubacar Keita kuma chama mfanye sokomadaina ko kifo ni balmaya diara abeke tamin abe diani di au yo nyede ke kabri chokoroba ya nyetuko ala ka uka dujo ajoleno ala ka barka do dula barka bala Laji mbi fo ki furumuso fulavu ki furumuso kelembo ante fulavu kelembe ki furumuso nyuma ka fo kandeu fo kamusokoroba fo dugono ala ki meka ke nafolo mi bolo ya Rabbi ala ka ke nafolo kunandi ka mo jugi tugunai ko yeni ne tutala no bora nafolo la foite parce be saka do donc ka pantan jugi tugu ikanka ke minu ye ka kuyi ala ka heraki mbifo ka Boubacar Keita fo ka Boubacar Keita fo ka tla ka Van fo Tomani Jakite ka foli be Mamadou Touré bada Tomani ntoko mamba fo dugono ka barka kanuna Madame Kone Masangare ka foli be nkoro ke National Amadou Kone ka foli be Janvier ka foli be Abdou Jara Torokoro Bugu ka foli be Janvier Siama ka foli be Grand Frère National Amadou Kone ka foli Hadja Kone ka foli be Colonel Major Amadou Koulibaly pétrolier ka foli be Madou Koulibaly kaburu don grève sabali bugu ken galeri ka foli be ka befo ka bedo kiramanto nyala ndentiene ngelen de Mali be président ebola kata inauguration la nen sama bali de misiri la sali ne ko ngale kabla nya fona sira sawo dege dongono mindo sisa ne ben joko pale betanai mba fo ka fa fo du kono jongunda kam sokoro bafo kambura musofu akamaraji don tumbe bonyani karama ndendo ndemindo ndenjiene no ndenga jama aleki denkrengrené sama bali le grand patriote l'homme engagé dévoué pour le combat du peuple mba fo ka wole nyumando la ka barka doila yem bonya la ki bonya na be koko ka be ngule ka fonya tabulu tekile me denya be ne ya denya solo jonguna le fe ngoro ke don dindu mani fa be tabulu kele na ute ke nyongo fe ote dugu chingu mo ala on ka dugo no do botera ibe ka do botera sumaila mama be kele ko la e naloma de quoi Laji Keita mama be kele ke parti politique ko la e naloma de parce anyebe ko do la bi ni ye kele ke ede be to ala ibu to ka nyongo furu fara na kera tugo mi be la meki teru bla mawe ibe tla ka ni misala be befo ka bedo kira mas ika foli be jangine national de Gaulle ika foli be ki furu muzofu ka PCFM chena muzo Yaya Jalo ika foli be sori kasoke nana kuma sokono abena bla bololo ka amena damne ras jal Gausu Jalo ras jal au kana nyina sini abe dugu wuli na dai dossier wawo demain à 21h rempart 97.9 radio rempart maganga radio amba fo ka wole ni mando ka buna fan fo ras jal Gausu Jalo ras jal demain à partir de 21h sur rempart grand dossier du peuple abo ke ko lundi d'honneur ka banyuma info ka dogoni info dukono
ko ye nin de tout à l'heure Magasa i ka foli bɛ Dawuda Magasa sema si Magasa danaya Magasa hɔrɔnya Magasa k'i fo n ka jɔn ye mais n b'i fo club de soutien 2 millions de personnes a kuntigiba bɛɛ b'a dɔn Touré Mohamed Touré n b'i fo k'i wale ɲuman dɔn ka dugawu k'i ye i yɛrɛ ka dugawu k'an ye k'an ka imam ba in fo n'o ye Mahamudu Diko l'imam Mahamudu Diko an b'a fɔ ka wale ɲuman dɔn ka bɛɛ don kiramantɔnya sisan n'a yɛlɛ Dakagun kan Jakite tigaɲaga feerela ba de don quartier Mali misiri kɔfɛ ale président ba don n'a yɛlɛ Dakagun kan joona bigini ta n'a ye i bɛ tila ka n'a yɛlɛ Dakagun kan non n'a yɛlɛ Dakagun kan n'a banna i bɛ bigini k'a la ko ye nin de tout à l'heure i bɛ tila ka Demba Tanja k'a la nin daminɛ n'i y'o k'a la i bɛ Demba k'a la L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave Diop Oumar, l'impartial, journal l'impartial. Des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Gloire, dignité, pouvoir, la patrie ou la mort, la patrie ou la mort. Merci camarades. Nia dam nene Segembali Dani de Paris, l'ambassadeur représentant de Diko en France, Dani de Paris. Y'a bien barka bidalao. N'a ko sisan million tan a b'a fara ɲɔgɔn kan Dani de Paris n b'i fo ka mon ami Ras Balayira Gezel fo m'a dɔn n sera tɔgɔ in na ou bien ma se ka Jɛnɛ fo la battante amna Gandhi malien i ka foli bɛ a Sidibe amna ne dɔgɔnu ni jɛgɛ bɔra lasina ka jɔ la n'a taara don lasini ka jɔ la Dani de Paris l'homme fort Dani de Paris l'homme fort Dani de Paris l'homme fort barka b'i la barka b'i da la i bɛ kan ka Diko dɛmɛni min kɛ an b'i kɔ bi an b'i kɔ sini e ni Balayira Jɛnɛ la battante Jɛnɛ Sogodogo k'i furukɛ fɔ Buram Gandhi de Paris Segembali i bɛ kan ka Diko dɛmɛ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn Ras Jal Gawusu Jalo i ka foli bɛ yan an man ca mɛ an bɛ s'u la e ma kuma ye yan Mahamudu Diko i ka foli bɛ yan bagi fune tigi ni gangangelna baharo bajanu tigi ni gangangelna ay ko mari mode nabi saunde ni de ngoro mari sobore fama do kone o jara sangaranga abe fo be
a tɛ se ka kɛ bɛɛ ye rose n'a kɛra bɛɛ i bɛ kaba n'i kabara Ala bɛ tila k'a bɛɛ minɛ i la k'a dɔɔni d'i ma nka n'i sabalila ka muɲu Ala b'a bɛɛ d'i ma a tɛ se k'a bɛɛ d'i ma a bɛ dɔɔni d'i ma pour i kana jama kow ye nin de ye tu t'a la ta t'a la. n'a ko a bɛ nin kɔrɔbɔ. DJ Saraka la sa. n'a ko a bɛ nin kɔrɔbɔ a bɔcogo jamana in kɔnɔ a bɛ lakali tariku la. Tanja wolo ka di dɛ Demba Tanja Atim silifanda kini ngandele kharaya Atim baba silifanda kini ngandele kharaya Atim silifanda kini ngandele kharaya ne b'a fɛ ka maaw ɲininka n'o ko diko kelen de bɛ Mali kɔnɔ sa wa tɛnɛndo MINUSMA experts Nations Unies u nana diko fɛ yen hali u m'a f'a ye u nana u ye baro kɛ an ye taara sogo san an y'a dun u ko an tɛ se ka taa n'an ma ɲɛ da e kan e ka kuma fɔra anw ye o président kɔnɔ min ɲɛ kɔnɔ ta sugu kɔnɔ ka jigin sugu kɔnɔ ka fan tɔrɔ sugu kɔnɔ boyi b'o ye wa an bɛ Zena Abidine Zena an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn n'aw fa tun ma kɛ tan an bɛ sika don an yɛrɛ la Mamadu Madani den a ye nin de laɲini Fanta Guro den a ye nin de laɲini Ala y'a k'a ye maa da bɛ ko dɔ fɔ Ala ta sabati i bi ni Ala ka teriya dɔn min na n'i ye min fɔ ni Ala y'a kɛ a ko san tɛ na an ka meeting bɛ kɛ Ala ko a ye san jɔ a ko n'i bɛ k'a y'a kɔrɔbɔ k'a bɛ lakali tariku la a bɛ kan ka lakali a ye kuma dɔw fɔ n ye n t'olu fɔ yan Rajalo ko ni Diko ye min fɔ ko n b'o fɔ arajo la o ye minnu bɛ se ka fɔ sinon secret kumaw bɛ n kɔnɔ n tɛ dɔw fɔ minnu bɛ fɔ n'u k'u bɛ kalon de balabala ka sɔrɔ min tɛ tiɲɛ ye n b'o de bara ci k'a filɛ ci ka taa fili baji la a tɛ se ka kala ni maa dɔw bɛ yen n'u y'a fɔ réseau kan président Sori Kasoke Ras Jal Dani de Paris Ras Balayira ko Diko de ye mɔgɔw gɛn ka bɔ Semasi siège la ne b'a dɔn pɛrɛ k'a fɔ a ma diya ye parce que a k'a kana kɛ a y'a kɛ yala ne kan ka mak'o kan wa n b'o fɔ piyan ne b'o fɔ piyan kabini o kɛra fo bi Diko Semasi siège la ne bɛ mak'o kan Dani de Paris n'a fɔra Diko ye mɔgɔw janfa k'a y'a tunu n'u ye ne b'a dɔn kalon don n kan ka mak'o kan wa PDG Lassana Traoré kunun tun bɛ yɛrɛwoloden ka kɛnɛ kan Hôtel Salam Modibo Sidibe min ka kuma man ca Modibo Sidibe min ye homme d'état au vrai sens an m'a fɔ sisan dɛ depuis Sanogo bɛ yen ne tun bɛ kan ka Modibo défend radio in na yan maaw ko i kɔlɔsi ko n'a ka di u k'an faga tiɲɛ kan parce que u bɛ min fɔla kalon de don Modibo n'a ka dalifini bɛ kan k'i munumunu Mali kɔnɔ Sanogo ye n'a ka mɔgɔw ye san 7 kɛ kaso la maa min bɛ se o la o ye Ala de ye n bɛ se i tɛ se dɛ fanga bɛ na i fanga t'i la parce que don dɔ la maaw b'i la wuli bana ka ji d'i ma ka dumuni d'i ma ji tɛ tɛmɛ dumuni tɛ tɛmɛ o don de e yɛrɛ b'a dɔn k'e tɛ foyi ye min ye fɛn ye o ye Ala de ye an bɛ maa de ɲini ne neni bɛ kun min na kalon bɛ se ka da min na fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ a la a tɛ maa jaabi a bɛ kan ka taa ale de ko il faut refonder le Mali la refondation du Mali ale ni Zumana Sako mais élection kɛra joli dira ma élection kɛra joli dira ma Bafulabe joli de dira ma a ma foyi sɔrɔ maa mɛ fɛn fɛn bɛ se kurutu ni karata la e bɛ fɛn sɔrɔ mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ PDG Lassana Traoré Alpha bɛ na fanga la tuma min papa ka t'a bolo Dacia ni kolon de tun b'a bolo o don ani cɛbilen de tun bɛ ɲɔgɔn na Mamadu Cɛbilen Konate
ala ye fanga d'a ma o don foyi t'a bolo 600,000 francs o de tun bɛ banque la o ye Mali mara Bintili Jalo den ale y'i mabɔ Modibo Keïta bɛ na don min école karamɔgɔ de tun don a ye Mali mara dɔrɔmɛ tun t'a bolo Modibo y'i sen bɔ a la ATT bɛ na tuma min lieutenant colonel Jalan de tun don dɔrɔmɛ t'a poche la ale ye Mali mara IBK bɛ na don min foyi t'a bolo Batili y'a fɔ k'a tun b'i bolo da a tama de la k'a fɔ k'u k'a dɛmɛ ko wari t'a bolo a ye Mali mara o don ani milliardaire tigi de tun bɛ ɲɔgɔn na o ye Sumayila ye Ala ka hinɛ ni silamɛsiw bɛɛ lajɛlen mais maliyɛnw y'a ta ka waritigi to yen minnu bɛ bolila bi milliardaires nɔfɛ k'u bɛ na Mali mara u b'u yɛrɛ nɛgɛnna o Ala ye Mali président choisi ka ban u b'u yɛrɛ nɛgɛnna de aw kana dan milliard ma dɛ aw ka kɛ billionnaire ye tant que Ala ma sɔn aw tɛ k'a ye ka na mangoro mɔlen ta k'a dun minnu y'a ju suru minnu sɛgɛnna a kɔnɔ ka si ɲɛna kɛ monument de l'indépendance la k'u bila kaso la ka gazi t'u la olu ni fanga man kan waritigi dalen bɛ milliard b'a kun k'o bɛna jamana ta a y'a kɛ Diko kɛlɛ ye yan a bɛ bɔ an bɛɛ la minɛn fɛrɛlen na yan walahi talahi Diko y'i da b'a la ale tɛ wo kɔnɔ a t'a ka misiri kɔnɔ a y'a kɛ kɛlɛ ye an bɛ tila k'an bolo k'i fɔ an nɔngɔn na yan parce que u bɛna waritigi de bila an kunna yan e man cousin mankan mɛn a ko k'olu bɛ transition soutenir c'est vrai M5 mɔgɔw bɛ yen u bɛ kan ka transition ka défaut fɔ mais u m'a fɔ ko transition ka bɔ yen u m'o fɔ dɛ voilà Rajal u tɛ kan ka transition soutenir dɛ an bɛɛ bɛ kan ka transition soutenir hali an ka l'imam Mahamudu Diko ale m'a fɔ ka taa o e bɛ transition soutenir i burankɛ bɛ kan ka nini réseau kan fan bɛɛ Diko fa bɛ nini a ba bɛ nini a denw bɛ nini maintenant sindɛnɛmɔ an b'a ka denbaya faga yanni ka sɔrɔdasiw dɛmɛ sɔrɔdasiw a b'olu bolo ka ban o marifa b'olu bolo n'i m'olu to yen ko wɛrɛ kama i b'u to yen ko parce que fɛn b'u bolo e tɛ i burankɛ dɛmɛ fɔlɔ i n'i muso an y'a ka kuma mɛn ko minnu bɛ ko Alu Badara ka kɛlɛ la ko mɔgɔw minnu b'a kɛrɛfɛ olu de y'a janfa minnu bɛ Diko janfa olu taara o an bɛ yan an ma balo Diko la a ka ji tɛ ne kɔnɔ a ka wari tɛ n kɔnɔ mais n b'a soutenir en tant que son général ministre de la défense chef d'état-major haut commandement de la sécurité de Diko moi ne bi aw bɛ yɔrɔ jumɛn u bɛ bɔ réseau la dɔrɔn an bɛ transition dɛmɛ fini saba bɛ di musow ma magasa k'u ka taa ka palais fa o don kɛ an b'a kalama o a dira dɔw ma n k'an b'o kalama est-ce que o de ye jamana jɔ ye e ni Ala cɛ o de ye jamana jɔ ye DJ Sare b'a kalama e b'a kalama ne Bubula b'a kalama PDG Lasana b'a kalama n'i ka sɔrɔ transition dɛmɛni don pour que buru kɛra 60 ye 70 aw sigilen bɛ aw bɛ kan ka lajɛ pour que sogo kɛra 180 ye Mali bagan de bɛ bɔ ka taa Côte d'Ivoire sogo da ka nɔgɔ Côte d'Ivoire ka tɛmɛ yan nka o bɛ se ka kɛ cogo di bi n bɛ kan ka kɛ mobilitigiw kan u tɛmɛ o tɛmɛ 400 200 hali n'i ye siɲɛ 20 kɛ i b'a sara o ye binkani de o ye binkani de aw t'olu dɛmɛ aw bɛ kan ka k'aw bɛ transition de dɛmɛ aw tɛ transition dɛmɛ na non aw bɛ kan k'aw yɛrɛ de ma karan pour ka bɛndiya nati a ka d'aw ma sinon ni dɛmɛbaga bɛ yen bi Diko kan ka dɛmɛ Rajal b'a dɛmɛ na Dani b'a dɛmɛ na Ras Balayira b'a dɛmɛ na Gandi malien b'a dɛmɛ na anw dulonnen tɛ Diko la koyi aw min ye fɛn sɔrɔ ka kɛ fɛn ye Diko la Diko bɛ kan ka nɛnɛ aw ma kunnen bɛ k'aw bɛ tila k'aw jɔ an ɲɛ kɔrɔ yan k'aw bɛ Diko fɛ o ye nkalon ye ça c'est pas la vérité yanni aw ka transition dɛmɛ a ye Diko dɛmɛ Diko bɛ dingɛ kɔnɔ bi o mais aw tɛ se parce que Ala de bɛ se maa si tɛ s'a la maa ma i disi da Diko la i disi bɛ fara wallahi talahi parce que ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ kɛra la nin ni ko sira bɛɛ n y'a fara a bɛɛ kɔ a y'u to yen dɔw fana bɛ balo nin de la a ye far'u la a tɛ n tɔɔrɔ o
de bɛ n'aw jɔ dɔrɔn ko minnu bɛ di ko kɛ k'olu de b'a jan ko a bɛ kɛ alu badara ni alu badara don e yɛrɛ bɛ min an kɔni bɛ di ko kɛrɛfɛ ne Warasi Jalo Ture o Magasa an kɔni b'a kɛrɛfɛ Seriba Ture sisan e yɛrɛ bɛ min e n'i cɛ bɛ yɔrɔ jumɛn sisan e k'o fɔ anw ye parce que y'an bɛɛ de la gosi o i ko maa maa b'a kɛrɛfɛ anw b'a kɛrɛfɛ donc ne yɛrɛ b'a la e yɛrɛ bɛ min k'e b'i cɛ fɛ o tuma an t'an muso fɛ yan an ka b'o de fɔ k'ale b'a cɛ fɛ o tuma an t'an muso fɛ yan i bɛ nin ye video jumɛn na k'i b'a ye Père Warasi Jalo ko Cherif Ousmane Mada ni den filɛ ka bɔ video la k'a bɛ kuma fo k'i sa i ta y'i ɲɛ la a denmuso fo k'i sa i b'a ye yɔrɔ jumɛn denmuso bɛ Buye bɔ ko Buye bɔra k'a denmuso filɛ ka kuma maa bɛ ka ɲoro ka san 100 kɛ i tɛ Buye den ye i ɲɛ la soit la den jumɛn ye k'a bɛ bɔ video la k'a b'a cɛ défend ou bien i y'a ye yan mais défend de ye nin ye o an bɛ min fɔ aw ye a y'a faamu quoi ne tun tɛ n da don nin na mais a dama tɛmɛna quoi parce que n ye video in lamɛn dɔw nana yira an y'a lamɛn ko minnu bɛ Diko kɛrɛfɛ ni Diko m'i kɔlɔsi a bɛ kɛ alu badarama dɔ Saja ta ye minnu tun b'a kɛ olu de labanna k'a jan quoi an ni Warasi Jalo an ma taa Diko fɛ yen ko nɛɛma bɛ yen koyi an taara dɛmɛ parce que a kan ka dɛmɛ a ye ni da faso la k'an lakana a ye ni da faso la k'an sauver o de la an b'a kɔ nin bɛ hakili jigin le grand Kassim Traoré la n b'a fɔ ka waleɲuman n dɔgɔnin don kabini a b'a daminɛ n y'a ye n y'a fɔ a kɔrɔkɛ ye n ko tôt ou tard nin bɛ kɛ journaliste ba de ye an b'a fɔ ka muso fɔ n'an ma kuma an bɛ sa quoi n'an ma kuma an bɛ sa k'i kɛ fɛn ye ka fɛn d'i ma ka fɛn sɔrɔ a tɔgɔ la bi o yera ka to yen a tɔgɔ yɛrɛ tɛ fɔ sisan sinon fɔlɔ la ni tɔgɔ tun bɛ fɔ le très respecté l'honorable le digne fils du Mali l'imam l'intraitable le sisan a bɛ fɔ de ko l'intraitable Assimi Goïta n bɛ min fɔ Assimi Goïta a ka kɔlɔsi a yɛrɛ la dɛ a ka kɔlɔsi a yɛrɛ la dɛ a ka kɔlɔsi a yɛrɛ la dɛ wallahi sinon a bɛ b'a la ko minani fɛrɛni wallahi a taara yɔrɔ a ma to yen fɔlɔ a tun son excellence El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta o bila la le chèque respecter le sage, l'éclairé, le visionnaire, la force tranquille. A tout dit. Nin bɛɛ tun bɛ faamu sisan kuma dabila n'u y'a ɲininka non sisan ne burankɛ don n b'a kɔ alimamiya la mais tiɲɛ la ne n'a taabolo tɛ kelen ye tugun ba hali n'aw y'an fa n'an ba ni Diko ko la an b'a la ne ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ ne kɔni hali ni maaw tilenna ka ne nin ne tɛ réseau kan ne mago tɛ réseau la koyi n'i ka nɛni kɛ a tɛna fɔ ne ye an bɛ Diko kɔ bi an b'a kɔ sini waliju ɲɛnama Diko don waliju ɲɛnama kaburu tɛ dɛ Diko don Nations Unies maaw nana o don na expert des Nations Unies u ma hali a fɔ a ye u taara bala la de an nani ɲininka Mali ko la Union européenne mana na Diko Américains mana na Diko o tuma Diko kelen de bɛ yan kunu Modibo ka vision ni Mali sɔnna a ma wallahi talahi n bɛ 6 mois d'u ma a bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ wallahi Modibo Sidibe ka vision wallahi talahi ne tɛ Modibo Sidibe ka so yɔrɔ dɔn n y'a fɔ kunu ye micro de yan n k'a sigilen bila a y'a ɲininka n'a ka mɔgɔ an bɛ n kɔnɔ a y'a ɲininka nin de la ka taa ka so pourtant Modibo taara ne ka so
mais kabrinya e nya nyomoti ka tuwa ko doni fo kana bla bila je sais que ni Mali dona bora budina bolo wallahi ababo dinga won wallahi parce que nabe kuma il parle avec sincérité et dignité Modou Sidibé ambe do ki ne tape be Mali président parce que ala de golo ala ka président sigi kaba mais minu tumba miri ko milliardaire ni wartigu ko be ni pambangi siga nguna o ma kele minge ka be na auta ka MCM go genga boy ka be na o sige ana auta e Mali awo fai kele mbe ka bebe au shima songa do akele la wartigi nunu utumba MCM go la je fato de nunu mise boy sisa akele amole sera mangoro turula ka jika jukoro mangoro mona sisa o dumutuma o be na minu nya turu ko lu ka boy au kana Ofendo ni wartu me mo sigi Soumaïla tunteke président 2013 bema Soumaïla ngombe Mario me kanga nimisa gobi beko 2022 Soumaïla ka wakati ala ko nere mo ko wala nawi Johnny ka to ala ko nini te foi ga ona hari kunu ntume digo fi hari kunu ntume kunu midi en sorai 13h en sorai ba tumbe katiba ambeta nyeka da kan dro mumbe akafani kele kuntigu babolo yo kalumbe darala aya dunta uye sakifa uya dunta uya keta ma o bela ma wa fe ala e mami mandi au dabara be se ka munyula ha bentigu be wuli war hake de be fo ayna udungu do war be sara ne bingani ni kone koti ni esetu ye ka biuka ni ye ka ira fantante balo jamana ngono tugu loi min tara depuis 2008 o de bena appliquer buru te maga soko te maga nono mugu te maga turu te maga ot mamba ke tukodi anta ye malikola anta ya lamu danga de ot ma ye danga donde na mansiki dro ka jamana tabolo la jamanski kamaku ni kuma na be karsa kontrol o ambe transition de na bora ben le cerveau la ani nana kasi mogoro ba ko no jo mi be kuma bi ani minu ye kala ke ye jo mangame na bora ben le cerveau le digne fils du Mali l'homme intègre digne ka Omar Marikofu haramadi ka ke che quoi wallahi nteni fe mbeni fe toi harna mandi femme me vola jamana ina tanga arme ma vola be zero Burkina transition na no ma je waru ko u ka député o do ka fando de be président là o ale de be président là o transition 1,5 million o tumbo de dama faut ka transition ba député o 1 million bu ka warla ka di so rasum kabrao nana au na ka pantalon jengene nunu na ka drogi ba au e mundi so rasuma kuma me ne o au ko bua mai ibe ka mai au ko karim mai ako buba mai ako aminata mai olu kananye mais si ça olu tara aw ye munde ke pour an fana ka da awla million keleni wa keme be kanga dawma aw kuma na million keleni wa keme o dira o beda cette espèce gira 75,000 o de tumbe duma wata nduru Musa Bini wata nduru mariko tumba taka warbla AMK sikono 75,000 aw be kanga million keleni wa keme ta abetra kana u joko no kanga munyu no saira wai sabura waya ni bobara te tignel so dala saira kalunga abe kanga mena o me fuita mulu abe kanga mena bingani me kanga ke mauka abe kanga mena mobili bati ku tiseka boli no ma warga amma manga mola buru kera bishegi biwulula amma kumula soko binani bra amma kumula otma abe jonkama au yera ube so rasu har ni ba do ko ni kalo har ni wallahi ba do ko ni kalo ben denga Musa kamite fo ka ture fo passer kala ni nga lagare mamutu ka jofu ka kumba fo ko ni de faraki dabe faranda kana farade ay ko no bara fara voilà parce que kinya manana anto dogo machi ni transition ambe do ga ala ka nyumamba e ma premier ministre era ma ko organi iniquité sia ne era ta do mimbu kono
parce que Dani de Paris Laji Keita an bolo kolu nana k'a bɛɛ bɛ dilan de kaburu nana M5 mɔgɔw y'o janfa ka jamana militariser fagali bɛ kɛla ne tɛ se k'a faamu mototigiw bɛ na ka dugu ci mototigiw bɛ na ka fagali kɛ u bɛ taa foyi mɔgɔ si tɛ minnu la ou bien ni mɔgɔ min fagara o tuma mun de bɛ yen mun de bɛ yen ou bien Faransi de fana bɛ na taa an ka maloforow garder ani san an ka bon hakili ma terikɛ Bacili y'a fɔ don dɔ la PCFM na Mohamed Ali Bacili n y'a fɔ a ye n k'a ka wuli k'a jɔ ne ɲɛ bɛ min natɔ la n ye nin fɔ walahi bɛ ka bin ne n y'a fɔ dɔw ye nkaw tɛ k'an ka sɔrɔdasi ninnu reçoit an ka kɛnɛ kan a teliyara dɛ Bugula e ka kuma ka ca révolutionnaire de u nana k'u y'an ka baara fɛ nka an k'u to yen bi k'a kɛra cogo di ɲɛ bɛ min natɔ la ni M5 mɔgɔw ma ɲɔgɔn minɛ aw ka jɛ aw ni Diko ninnu min kɛra o kɛra o wallahi u bɛna mɔgɔ sigi an b'an bolo ɲimi f'a kala wallahi taala n'aw ma wuli k'aw jɔ Mohamed Ali Mutaga Tall Choguel n'aw ma wuli k'aw jɔ aw laban b'a fɔ hari nin tun y'a dɔn parce que plan min bɛ dilan na an t'a dɔn kabiri élection Assimi yɛrɛ m'a fɔ maa si ye k'a bɛ kɛ président ye maa mankan mɛn salle kɔnɔ ko Assimi sera candidat Assimi ko tɛ dɛ Assimi ye mun de k'a ye Rajala Assimi ye mun k'a ye Diko ye fɛn bɛɛ k'a ye ni k'a ye fɛn bɛɛ k'a hari n'a ma wari d'a ma a balola Diko kɔnɔ mandiya tun b'a ka Diko de wallahi mais bi Diko tɔgɔ tɛ fɔlɔ fo k'anw san tɛ kɛ vice-wale ye jamana in kɔnɔ jamais jamana in n'aw ma hinɛ fantanw na sɔrɔdasi kɛlɛ bɛ wuli don o don nin semaine kɔnɔ e y'a mɛn ko sɔrɔdasi joli sara i y'a mɛn ko CNT maa sara bandaw yɛrɛ m'a fɔ k'u taara ale sɔrɔ a ka kɔngɔn foro de la ka na n'a ye e y'a mɛn ko jɔn sara faama la ou bien faamaden i y'a mɛn min ou bien commerçant den i y'a mɛn min commerçant bɛ ɲini ka wulu bo ta ka taa feere sugu la dédouanement bɛ kan ka yɛlɛ dɔrɔn ni yɔrɔ min fɛgɛyara u b'a da commerçant kun comme olu tɛ se mouvement na o syndicat minnu b'olu ɲɛfɛ olu bɛɛ politisera ka ban dɔn u mago tɛ foyi la n'a ka di dédouanement ka kɛ miliyɔn 10 ye u sigilen bɛ ka mɔgɔw lajɛ dɔrɔn place ko kɛlɛ o tɛ yan CNC bɔ yen a y'i jaaje i sigi yan a kɛ tan Bacili ye dɔ kɛ ale fana ka taa Jogoramɛkɛ min bɛ chambre de commerce kunna n dɔgɔnin kabiri a nana a ye min kɛ chambre de commerce kunna jɔn y'a kɛ kabiri a nana a ye min kɛ a ye so min jɔ a n'a ye baara min kɛ jɔn y'a kɛ kabiri Ala k'a da a ma mugan di ne ma a ye taa ɲininka kabiri Ala k'a da a ma mugan di ne ma wallahi kabiri Ala k'a da a ma mugan di ne ma mais a ye baara min kɔni kɛ an y'a ye Yusuf n dɔgɔnin don ko n b'a dɛmɛ Jogoramɛ o tɛ dɛ a ye baara de kɛ ka so jɔ région bɛɛ la chambre de commerce ni yɔrɔ jenina fana a bɛ wuli détaillants ka syndicat min yɛrɛ bɛ yen ne yɛrɛ t'a dɔn min bɛ kan ka diriger bi dédouanement dɔ bɛ fara a kan bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ n bɛ n da ka wuli teri fo Kasim Nimaga k'a fo ka waleɲuman dɔn k'a ka famille bɛɛ fo jamana in aw kɔnɔ k'a bɛ kɛ mɔgɔw ta ye a bɛ kɛ Ala ta de ye minnu b'a miiri ko milliardaire ko de don o tɛ o ne ye président ninnu bɛɛ fɔ a bɛɛ bɛ na taama t'u bolo wari t'u bolo walahi Modibo Keita foyi tun t'a bolo Musa Tarawele foyi tun t'a bolo a bɛ na don min lieutenant de don ATT bɛ na don min foyi t'a bolo Alpha bɛ na don min foyi t'a bolo IBK bɛ na don min pɔrɔpaka t'a bolo mais u ye Mali mara ka waritigiw to yen an da ye Laji Keita k'an da kɔgɔ bɔ n'aw y'a mɛn salamu lafiya n'aw m'a mɛn a banna o tɛ anw ta ye laseli dɔrɔn de an tɛ place nɔfɛ an tɛ bila yɔrɔ la mais an b'a fɔ aw ye kɔni min ka ɲi min man ɲi denkɛni min tɛ se ka kuma o tɛ ne ye dɛ
mais c'est ka fama te Mali kono minga mugamene kono o fama ma da folo ate da fana wallahi mama wara fo munni o parti politique te Mali kono minga mugamene kono ati ma deri ka tika so Bouboula. Ambanda do jamana ko de la o ka fantaw deme ka sorrasu deme bandaw nunu nale wi min ke jamana ko ere la aw be ya sanjula aw ya ke ya ama milliard flaria hasi matalu tanso gaba kurunda milliard muwani fa aki kolosi de abe yororo defeti de bi abe yororo defeti de bi abe yororo defeti de bi har na tiki gaina be tla ka bi abe yoro e ba do mi ma mi ba de na bi e ta tiki do asira ne ga bi ya abe yoro atun je be ga ko ngani be ga me bo ja mo bla atun je imam ko bi abe imam to ko ni epiquement bi sula ju ko ni ya fo do imam no ngal mami do mbrando me di na te kunglina glina moi je soutenu la transition katla ka bokale be asimi soutenu asimi ko ka be ke président ya charti la bala tangi be kanga transition dirigée président c'est kaka vice président premier ministre c'est kaka fo nu ya yela ma même fo ndogoni asimi agikolosi il a l'avenir devant lui atete nana et santange mautara samanga nana Hassimi a 37 à 38 ans, n'a 10 ans, ça lui fait 47 ans, c'est quand même. Mais quand on a la baoué, la coupe ça fait un babou, à Kana Erenegane. À Kana Erenegane. Harna beta kado kafoko sor kulubabou, à Kana Nunu Namede. À Kana Nunu Namem Robin Nunungo, il était dans le war du nouveau tapé dirima. Pour les Ghana. Eh, Mokobe quoi. Hein? Kabu hakilima ben dogoni karanyara fo ka wali nyumando karanyara mafu man karanyara neta do mogola wakati leo yo fana toko tine juno kono aya keta ya dunta milliard dirama beta man karanyara be bangi yorona beta warta c'est un commerce ni marché dirama baba meno e war dunga nyebula oruma bolia meno e war dunya keta amuya ama foige hane shini ge ni ba do ifo so lo we ba di fanda ma kayu ore araman sangare dia ne yo ai shini ge ma ba ke fanta na ai shini ga ya di fanta ma ka di dese ba ka to ma ama de ga doro me ne ma mta ka so ro do here wallahi nda ka so ro me abe mina mo ko yamba me mais ka dundro ni ga demba o tsika be ala rete so ma awa sorrasu tangu ko warma ke wa ke me million ala jege wa do ne be kanga sa sorrasu jolbe duma ni mami sara malo boro ke le wa mu ani saka kono bolitoni ndo o temeto be kanga boji siri dron be no do o be foka klefla la ni kalo kele ngese o mi sara wa muso genga bo sokon ni sara wa genga bo sokono abeta luwasi la ubi abeta sunguru maya ge domba bo ni miseka do kumulo la tukuti gross bi dogoni fla hari sini ma doro me dama ya dogoni faka sai hari sini be kadifu ko in bebe kanga ke minu civil nunu ne ko in be war be dawma 2 milliards abetla do tisika hari almeti forogo fa be dundiro mobili kura muso kura ah nous be takamasa wa so to ingara comme jikuru ibe yiri do jugoro le parti est en train d'avancer à Pécalo Allah à Pécalo we ni mi war so beta di murido Seri Usman goni mo jole menale ale gansar ale ba ke jamana edi kalau tan sojo ka boulangerie jo ba kale daleke so ala fana be kolonse na yorola beta de muri ka kala nunela bon vraiment ye warda mambe dogi
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kibe kasia. Ne mi emayo. Ne kira yenyel abekalu wallahi. Abekalu. Wallahi. Ambe sobekela ufu. Ambe sobekela ufu. Ka binta badinge kono ibado ko Mali bi se ki faga. Kana ka fere ka da duguma ka bagaw na balo ki ka du jonai. Jakiti amba ufu. Nege kulon tigala ufle nye madna kura kabiri setar wa dam ne fosu 22h. Ube nege tiga ka bari ngula puru ka bado. Do fabe kabrala ku do mana dimandu brusi kono. Jinumante kurante wotoro lempo besala ni so besala o waru de be fara nyogon ka kana baraken tambalu balo jamana kono ko duwo ni duwo ne na ala kanta je o duwo temne mami be sobeke ka wo shatala o kana fugari la balo o be o kana baraken tambali la balo ko duwo be mina temne ete sani ala mi lebu ambe marakau fuku wala nyumando dengani bete baji tige kata muso manja urus ye muso tafe bilani muso tegele mobi waso muso yala de nyeni ngenche foi tundabo kandu ngulo kono ala be barka doya maki salve daka ko yeni ne tutala tata New content out there, Domajune. Some Samabalu Betlaka for Jangineja, Rabana, Tina, Fidunea, Sanatano, Flakrati, Asnatano, Kina, Zabani, Amuniel ala sono, Ede ala. I'm never have life for Sheila. Ni Senegal, Dinema, Udubi, no Coca Josis Abejo. Janai. Ate kela tinga kanda purga bimbe kanga ke mobili bola ka sisa auto bo au sente mo ay bo ka fo abe kanga minga tebe purga do farala so ko anya uma nga me do problème mi e mena pielen fi ka dilchi karim ne buba ka boy oluka na nora kele be ya me buba fane fo wallahi odedo parce que neti se ka famo minu kala ni mi rebe kango ke bi do takali ye munye e ko fone changement mi o fone min tum se ka changement ko M5 mo de yu boala jamfa no wula digo yituna ngo minu yituna o be digo maga ministry o digo blala yoro kuna blala warma yoro la dendo na ademuso do na kono minu nantu nube nyonve no luba kono be million kele ni wake me we dobo ka dauma minu sara we dobo ka ta duba de mama maliko ni dala besa me swala baya fu wala ni mando interkedo ne tentiri bla machi parce ni ya bla bi buluki minu manganga farayon ga nye bolu de labi parti minu tunte nyokon kan fa nye bolu de labi be teriala we ganga nyogon tegemle mana kele gola magena figia ambe limam Mahamudu Diko mama manana ya kangata tanja mama manana angata Diko fe no ngot ma Diko au nyata au na dewa ala anye munge alala abe Diko na mana mfana fe au ka dia na ambe sale ko yeni ne tutala tatala mama manana RFI manana Diko France kana mana Diko national mana Diko inobre mana Diko America mana Diko otma Diko mumbe itafu ba donni ne fona bubula ma otma utenyoro rone kisete jabalade taima bula ambe Cheikh Mar Jafu pharmacie deuxième pont kaka baragala befu président kakaya na betu ngerai DJ Sare ay mi voito kala ibegama na mame ka jamane no ala yo barachi ambe bora kalamu Mali Kulubali ka foli be yan Jisi Maliku Kulubali
Amdala Sigila. Kabako Zou Nyamina Dangele. Zéro national. Zoumana Sagomi Fokiga parti. C'est ma parti Bella Gelenfo. Les bonnes choses ont toujours une fin. Amba Vadaman Jara Bangoni Plateau. Ambe Geneva Kinte Zikri Geneva. Allah. Zou Abenao. Allah ma daminga mama siti se goboe. Kuna nya ka video na je. Ni ya la même gamana ni tukura ko abebo dinga kono sisa. Na kanala je election be sisa. Ube tout sans comme chien. Chien daga gele malien wallahi abetere kemenani. Ebe alam na kata botu digi. Ese herabe ko. Ube warbe de ma ke sanko go era baro katisi. Auto war ko into insa answer na ka answer. Wati sera parti technique tumbe mogo mimbula ba do balubana ko ka dangele de gol national aba do DJ Sare ka jara muso photo si sabe kanga mene o done me muso kuru Sare ni umedama eba na choko don sao zubuna e kura e alai amafo ka deufo ka muso ba fo ka mbra muso fo mbese ka mingon fo neta fo murbo be kaya te kaya mais ni malien ye murbo ta 6 mois abe résultat na ma ni awye nya ka fo ma tout bubula ite horonya wallahi tallahi solution babulu abe ka candidat te ka ntoro na ma kuma ke mais ni murbo ko ni président na yata ambe kuma mina utinna na be kuma avec Francis honnête iba douanière la ko ni te kalonzi la président wakati sera bamanango na mi dirima te me diela la di keta interke ka folibia kasim ni maga bara kasim ka folibia lega garabe juru tu me DJ Sare bolo président sori kasoke de tu me kangambla bololo sampe général sori kasoke ale de tu mambla la bololo sampe maréchal commandant en chef le maréchal de Diko Bubulado Kaufo Kawalen Man Amaboko ala Kambe Dimasi were Hakete Beninka Salalama La Sana Travel PDG ala Kanyeme ala Kimekake Misi Jabali Ibena ki dafa nono na ibeta ibetla ka fo bonere tefe o mo foi kana ambe ambanga wo kono ya amanga wo kono ya ala ka barka do ila Traoré kuma tume mo ko mbolo nya fawe ka ban bubula do Diko ka maréchal c'est moi la Keita terke c'est moi kasi mi Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Merci beaucoup amba joya ala ka mbe dimasi were Sini 8 mars ame mali muso be fo anya ko dungli kalabi parce que hadama duna arrêté ni muso te duna te ni muso te ibe wulo ki fa ibe wulo ki bae kira ere sala e ba fo sin e sala bae bade baji muso de amba fo amba anan kurumso na ambal muso ala ka barka do ala ka mai ka ke Bubula ka negajuru DJ Sare nega negajuru ba ari tongono wolo 76 41 20 55 76 41 20 55 ala ka Diko balo Mamadou Diko l'imam intègre digne honnête général Diko mbo fomina ibado dégolé Francis Libéry ay appel mingi ba kalama kera Londres ay ki ni da ka Francis Libéry Diko ni da malila ka Mali Libéry aka kuma mi me okala haketo beninka salalama Mohamed Diallo ami fo journée fere la bade ye badala bugu sogoma kabrik 5h ube wuli ka journée ta kata didi yoro la kabalu halalala